Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnki baro kɛnɛ kan na bi kunnafoniya bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana kɔnɔ maa minnu ni gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu kɛra sababuya ye k'u bɔ u ka jamanaw la n'an k'u ma ko refugiés fɛɛrɛ b'a la ka tigɛ u ye waasa u ka se ka bɔ dɛnkɛrɛfɛya la an bɛna kuma kan bi dɔnki kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa kidalikaw fɛ yen nɔ min ye balotula kɔni kɛra ANEFIS ale kɔni cercle kɔnɔ k'a di dɛsɛbaatɔw ma an bɛna kuma o fana kan bi dɔnki kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnki kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Tabarikala y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ maa minnu ni gɛrɛntɛjugu ni tɔɔrɔjugu kɛra sababuya ye k'u bɔ u ka jamanaw la n'an k'o ma ko refugiés ko o maa 295 de bɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na minnu bɛ bɔ an kɛrɛfɛ jamanaw la Sahel jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye ni maa ninnu nalen an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababuya ye maa caman bɛ ni olu kɔni sera ka se ka bɔ nɔgɔ la fɛn min ye a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ani dabaliw o kɔni b'a la ka tigɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa ni maa ninnu u bɛ se ka fiɲɛbɔdaw sɔrɔ cogoya min na n'u k'u tɛgɛ don cala u bɛ se ka ɲinɛ u ka gɛlɛyaw kɔ cogoya min na o de la fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ cakɛbonda min ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don ni maa kofɔtaw olu ka koɲɛnɛbɔli kɔni mɔ fɔ ka taa se ACR ma ani u ka dɛmɛbaajɛkulu u kɔni kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan waasa refugiés u bɛ se ka sɔrɔda kɔni kɛ u yɛrɛ ye ni ka u yɛrɛ ta u kana siri maa wɛrɛ kɔni na ko hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya caman kɔni bɛ nka fɛn min ye hɛrɛbɔda caman fana o bondaw b'a la ka dayɛlɛ u ye. An bɛ taa Kidal ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ANEFIS-kaw kɔni fɛ yen nɔ an ka jamana finitigilakaw ko k'a fara u ka wulikajɔ kan wulikajɔ min ni o kɔni ɲɛsinnen don lakana baaraw kɔni ma k'u b'a la ka bunahadamadenya dɛmɛ fana ta ka ANEFIS-kaw kɔni sɛgɛrɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye u ye balotila dɔ kɔni ta ka ɲɛsin dugudenw kɔni mɔ maa minnu ni seba kɔni tɛ u ye waasa u bɛ se ka dahirimɛ sɔrɔ cogoya min na fɛn min ye maa min bɛ ni ale kɔni bɛ Kidal kɛlɛbolo ɲɛmaaya la ni o ye Colonel Atayer Maiga ye ale de kɔni wulila ka bila jama kɔni ɲɛma ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin dugudenw mɔ. Jɛkulu min ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna na ka taamadenw ka se ka u dɛmɛ ni o ye OIM maaw ye u ka bolofara min bɛ an fɛ yan faso Maliba kɔni kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka lakɔgɔli boloda ka ɲɛsin an ka jamana kalanfaw kɔni mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛbonda min ni o kɔni sigilen bɛ ka se ka maaw kɔni kalan bololabaaraw kɔni na min ye kalali o n'a ɲɔgɔnnaw kɔni ye ni a bɛ wele ko centre de formation professionnelle coupe et couture BAFA fɛn min ye o kalanfaw u kɔni ye kalan sɔrɔ kalan min bɛ tali kɛ ka se ka gɛrɛntɛjugu ani tɔnɔbɔli ka se ka o kɔni kunbɛn an ka jamana kɔni kɔnɔna na cɛnimusoya ale kɔni farati min bɛ ta maaw fɛ ka ɲɛsin maanifinw mɔ u ka kalandenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la o baaraw o ka se ka dabila jamana in kɔni kɔnɔna na kɔni y'a ta k'a lajɛ nin cakɛbonda in k'u kɔni kɛn bɛ ka maa caman kɔni kalan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni u bɔra taama kɔni na ka segin ka na faso Maliba kɔni kɔnɔna na n'an k'o ma ko min kɛra o maa 50 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni b'a la ka kalan u ka cakɛbonda in kɔni na ni o y'u ka bololabaara kalanyɔrɔ kɔni ye waasa u seginnen ka bɔ tugan na u ka se ka don yɔrɔ kɔni sɔrɔ jamana kɔni kɔnɔna na ni ka sigiyɔrɔ ɲuman kɔni sɔrɔ ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni baaraw kɔni n'u donna min ye nansarala keleyatɔ Union européenne maaw kɔni fɛ a musaka kɔni bɔra olu kunna. Kɛnɛyako ale bunakun ka an ka jamana kɔni jɔnjɔn caman kɔni sɔrɔ jamana ale kɔkanna na o hukumu kɔnɔna na min ye jɔnjɔn minnu sɔrɔla an ka kɛnɛya tigilamaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa u jira an ka jamana premier ministre la kɛrɛnkɛrɛnnenya la général de division Ablaye Maiga fɛn min ye o jɔnjɔnw la an ka jamana kɛnɛya tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bangoni ale kɛnɛyaso maaw olu kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ min ye diɲɛ kurukara olu ka lajɛ belebeleba assemblée mondiale fɛn min ye ni o bɛ sigi kɛnɛyako kɔni bunakun kan o sigi ko 79 kɔni kɛnɛ kana na min kɔni bɛ wele ko prix Sasakawa Bangoni ale kɔni kɛnɛyaso ye o sɔrɔ o taara jira premier ministre la k'a fara o fana kan min ye an ka jamana kɛnɛya tigilamaw u kɔni ye jɔnjɔn wɛrɛ kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka baara kɔni ɲɛsinnen don pharmacie ale baaraw kɔni mɔ u ye jɔnjɔn kɔni sɔrɔ
farafina ale ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba kɔni kɛnɛ kana na min bɛ tali kɛ jɔnjɔn ka o kɔni da faramasi baarakɛlaw kɔni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla ala ni an ka jamana dɔgɔtɔrɔba dɔ kɔni sababuya la ni o kɔni ye Denkɔrɔma Walagam Ture ye. Ka fara nin bɛɛ lajɛlen kɔni ka an ka jamana dɔgɔtɔrɔ Sule Mulai Aidara ale fana taara ni ka kɛ farafina ale dɔgɔtɔrɔw ka lafasa jɛkulu maa ɲɛma kɔni ye fɛn min ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni faralen ɲɔgɔn kan o jɔnjɔn taara ka taa jira premier ministre kɔni na a ye foli ani waleɲuman dɔ ta k'an ka jamana kɛnɛya tigilama bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ u ka cɛsiriw la. An bɛ taa korokaw fɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔna na maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababuya ye ka u bɔ u ka jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la burukinakaw olu minnu kɔni bisimila la korokaw kɔni fɛ yen nɔ a bogotiginin dɔ bɛ yen ale kɔni sera ka bɔ a ka gɛlɛyaw kɔni kɔnɔ ala ni min ye nakɔbara ale kɔni sababuya la ni muso in a tɔgɔ de ko Rokiyatu Ganame den 2 bɛ a bolo a kɔni ye bilasirali kɔni sɔrɔ ka bɔ baɲumankɛtɔn Amsatu yɔrɔ a kɔni kɔkɔrɔma donna min ye Fonds humanitaire régional pour l'Afrique de l'Ouest et du centre maaw kɔni fɛ waasa ka se ka musakaw kɔni sɔrɔ min bɛ kɛ sababuya ye a ka denbaya musakaw ka se ka o kow kɔni ɲɛnabɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ a kalanna nakɔbara la min kɔni bɛ kɛ ka sɔrɔ dugukolo kɔni tɛ fɛn min ye o de kɛra sababuya ye ni ka sɔrɔda kɔni dayɛlɛ ni bogotinin kɔni ye a sera k'a yɛrɛ kɔni ka nafɛbulu ka se ka o kɔni sɔrɔ a yɛrɛ ye o kɛra sababuya ye a b'a la ka fɛn kɔni sɔrɔ ka se ka a yɛrɛ n'a ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kɔni ta. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Côte d'Ivoire jamana kɔni na an bɛ waati min na ko sisan maa minnu ni kamanagan kɛlen don sababuya ye k'u gɛn ka bɔ u ka jamanaw la ni k'u kunda jamana wɛrɛw kɔni kan ko a bayiriga de kɔni b'a la ka jigin Côte d'Ivoire jamana kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u caman b'a la ka bɔ Burkina Faso ani Faso Maliba kɔni na UNICEF ale kɔni ka fɔ la ko maa 82 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni bɔra u ka jamanaw la ni ka na Côte d'Ivoire jamana kɔni kana na ko a fanba ye muso ani denmisɛnninakaw kɔni ye minnu kɔni b'a la ka balo Côte d'Ivoire ale kɔni kɔrɔyanfan kɔni fɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko o kɛlen don ka gɛlɛya kɔni don u ka sigiw la. Diɲɛ baarabolo min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ dunkafa sabatili ma n'an ko a ma ko PAM o kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ min ye an bɛ waati min na ko sisan ko kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu kɔni kundalen don diɲɛ kan ko maa 55 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu b'a la k'u kwadisi da kɔngɔ ani minɔgɔ la san 2026 kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ kɛlɛ ani ka u jagoya k'u bɔ u sigiyɔrɔw la fɛn min ye ani bunadamadenya musakantanya ko nin bɛɛ lajɛlen don kɛlen don ka gɛlɛya lase diɲɛmaw ma. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a y'aw sogolen to an na ni Alahu Taala sɔnn'a ma a tɛna fɔ a jigi kɔ bi ta in lasera ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.